ni ma ko cɛfarisiw olu ni an ka jamana fintigilakaw an bɛ don min na i n'a fɔ bi u ye jamana kunnawolo ni y'an donkan ye an balimaw Sudan jamana kibaruyaw la kunun ko fanga dafiri kɛra Sudan jamana kɔnɔ min ye Abdel Fattah Burhan ale ye wulikajɔ bila sen kan ani a nɔfɛmaw jɛkulu min kun sigilen bɛ Sudan cɛmancɛ fanga kɔnɔ n'an b'a wele ko Conseil souverain de la transition o ɲɛmaya kun bɛ ale bolo ka da fanga tacogoya yɛrɛ kan a ye k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi fo wulikajɔ ka kɛ Sudankaw fɛ yen o kɛra sababu ye nin ma kɔfɔlen a ye Sudan jamana minɛ ka kɛ a ta ye kununko min ye u ka marabolo ɲɛmaa ye a ye ale minɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Sudan yɛrɛ foroba cɛkɛbɔdaw ye i n'a fɔ u ka jabaramuso o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fana minɛna da o waleya ninnu fana kan jɛkulu fɛn fɛn sigilen bɛ Sudan cɛmancɛ fanga kɔnɔna na minnu ka baara bɛnlen bɛ Sudan yɛrɛ ɲɛtaa sabatili ma olu bɛɛ lajɛlen ka baara ɲɔngirila Abdel Fattah Burhan a y'a yira k'a fɔ min ye donna nataw ye marabolo ka se ka bila sen kan marabolo min bɛna kɛ sababu ye ka Sudan jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o ye a ka laɲini ye nka ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Sudan kɔni hakilina ni laɲini min bɛ olu la Sudan ka se ka kɛ jamana ye jamana min bɛ sigi a danbe kɔrɔ n'a taabolo kɔrɔ ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi Sudan jamana kan u ka bɔlɔlɔsiraw olu kɔni lajɔra ale ni jamana kɔnɔdenw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ minnu kɛ dansigi kɛra o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen na fo hakilina ni sariya kuraw ka se ka ta ka se ka bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ labasigi wulikajɔ caman kɔni kɛra Sudan jamana kan min ye u ka jamana kɔnɔdenw ye u bɔra ka caya kosɛbɛ min ye pinɛjɛniw ye ale ni ka siraw tigɛ o waleyaw kɔni la sabatilen don Sudan jamana kan diɲɛ sirina ni jɛkulu tɔnba olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni siralen don nka o bɛ min ɲini Sudan tigilamaw fɛ u ka se ka nin waleya ninnu kɛ basigi ni hakilisigi la an balimaw min ye an ka jamana kɔnɔna baaraw ye min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ marali la diɲɛ sirina ni jɛkulu tɔnba n'a bɛ wele ko Nations Unies o jɛkulu kɔnɔ bolofara min bɛ yen n'o ka baara bɛnnen bɛ lakana sabatili ma olu ye wulikajɔ kɛ ka na an ka jamana faaba kɔnɔ dɔgɔkun furancɛ laban na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ n'i ye a waleyaw ta ka a jateminɛ maa caman kun bɛ jɛkulu in kɔnɔna la i n'a fɔ Kenya lasigiden n'o ye Martin Kimani ye ka se Niger lasigiden Abdou Abari ale ni Faransi lasigiden Nicolas de Rivière olu kɔni kun bɛ jɛkulu in na u bisimilala an ka jamana faaba kɔnɔ min ye marabolo ɲɛma Dr. Shogel Kokala Maiga u ni ale ye sigi kɛ sigi min kɔnɔna na Shogel Kokala Maiga n'o ye an ka cɛmancɛ fanga a minisiri ɲɛma ye a ko wele kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ninnu seli an ka jamana kɔnɔ ale nimisi wasara barisa a bɛna kɛ sababu ye hakilinata ni fɛlata min bɛ olu bolo ka ɲɛsin nin maa ninnu ma u ka se k'a dɔn an bɛ don min na i n'a fɔ bi Mali cɛmancɛ fanga a bɛ ka taa cogoya min na cɛmancɛ fanga tigilamɔgɔw fana ka laɲini ye min ye o ka se ka da u tulo kan Dr. Shogel Kokala Maiga a ko Conseil de sécurité de l'ONU u ka nin taama ye n'i y'a ta k'a lajɛ a waati ɲɛna kosɛbɛ ka sabu kɛ a kɛra waati la waati min an ka jamana a bɛ dankun gɛlɛ sanfɛ ka sabu kɛ min ye a bɛ kalo 4 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔ cɛmancɛ fanga ta sira yɛlɛma kura dora o la min kɛra mai kalo tile 24 san 2021 Dr. Shogel Kokala Maiga a y'a yira dunanw na k'a fɔ min ye Mali marabaaw ye o ye taasira 4 de ta taasira 4 min a yirala k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga bɛna boli o kan i n'a fɔ lakana i n'a fɔ kiri ale ni yɛrɛma minnu kan ka don jamana yɛrɛ marali la min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka se ka kɛ jamana kura ye Dr. Shogel Kokala Maiga a ye min da o kan a ko cɛmancɛ fanga n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jamana kɔnɔdenw ka hamiko ani u ka kasiko ye o fanba caman bɛ a kɔnɔ Dr. Shogel Kokala Maiga a ko hakililajigila ale bɛ min fɔ Conseil de sécurité maaw ye n'o o y'an ka dunanw ye a ko kabini san 2018 an ka jamana bɛ lumu laban na ka na se san 2020 ma o kɛra sababu ye min ye gɛlɛya caman ye i n'a fɔ politiko gɛlɛya ka se kalafiliw ko gɛlɛya ma n'i y'o o waleya ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hali bi an ka jamana a ma se ka a yɛrɛ sɔrɔ o de kɛra sababu ye u ye hakilina ni fɛɛrɛw ta k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka bila sen kan jɛkulu min bɛna kalafiliw labɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye malidenw bɛɛ lajɛlen ka se ka kankelen fɔ ka da o kan Dr. Shogel Kokala Maiga a ko min ye sigi min bɛna kɛ sababu ye Mali kura o jɔsenw ka se ka bila sen kan o fana bɛna waleya an ka jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye marabolo ɲɛma Dr. Shogel Kokala Maiga a ko a b'a ɲini an ka dunanw fɛ ale ni diɲɛ seligina ni jɛkulu tɔnba ale ni an dɛmɛbaa jɛkulu
u ka se ka Mali jamana dɛmɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye camancɛ fanga in bɛ ka taa cogoya min na a ka se ka kɛ nimisi wasa ye Mali ale ni diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma. Sogɛli Kokala Mayiga ani dunanw kɔni tilalen kɔ sigi la min ye dunan ninnu ye n'o ye diɲɛ seligani jɛkulu tɔnba Nations Unies olu ka bolofara Conseil de sécurité u ye wulikajɔw bila sen kan ka taa kuluba u bisimilala an ka ɲɛmaaba fɛ min ye Mali bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye Colonel Assimi Goïta ye. U kɛlen kɔ ka sigi yɛrɛ baaraw daminɛ sanga kelen tasibila kɛra ka ɲɛsin maaw ma minnu ye diɲɛ seligani kɛlɛbancɛw ye minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ n'u u ni tora Mali kumabɔli baaraw la. Ka da nin waleya ninnu kan min ye Kenya ale ni Niger ka se Faransi o lasigiden min kun bɛ nin kɛnɛ kan u ko olu kɔni bɛ min ɲɛfɔ jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ye olu nana u ka dɛmɛ an'u ka hakilina ɲumanya de ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ale ni ka se ka Mali jamana marabaaw kɔni k'u lamɛn u ka hakilina n'u ka fɛɛrɛ minnu bɛ u bolo camancɛ fanga yɛrɛ baaraw la u ko olu kɔni bɛ se ka jigiya k'a fɔ camancɛ fanga maaw u jijalen don u cɛsirilen don ale ka da u ka min ye bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn ye min sabatira Mali jamana ale ni Mamudu Tolow ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ walaw fana ka se ka bɔ a sira fɛ o de ye olu ka laɲini fanba ye. Ni taama in kɔnɔna na an bɛ se ka jigiya k'a fɔ Conseil de sécurité maaw kɔni nana ka na camancɛ fanga tacogoya de lamɛn ale ni hakilina ni laɲini min bɛ camancɛ fanga tigilamɔgɔw la ka se ka o fana ɲini k'o dɔn min bɛ se ka kɛ sababu ye don n'a nataw la fɛɛrɛ ni hakilina minnu bɛ olu bolo Maliko yɛrɛ la o ka se ka da diɲɛma tulo kan. Tiɲɛ k'a fɔ jama. An balimaw ka sanga ni Mali kalanko baaraw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye sibiri ye n'o bɛnna Octobre kalo tile 23 ma san 2021 ka sanga ni Mali lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba n'an b'a wele nanzarakan na ko syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 ninnu ye foroba karamɔgɔ ye minnu farala ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ walasa ka se ka u ka hakɛw lafasa min ye u ka hakilinaw ye a yirala k'a fɔ gɛlɛyaba kɔni tun bilen don a kan ka daminɛ san 2019 ka se san 2020 kalanw i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama o kɔlɔlɔw nana yɛlɛ san 2020 ka se san 2021 kalanw ma ka da waleya ninnu kan san 2019 ka se san 2020 ma gɛlɛya nalen jamana marabaa minnu kun bɛ o waati la olu ye fɛɛrɛ ni hakilina dɔw ta a kɛra sababu ye min ye lakɔli karamɔgɔ 15,300 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye wele kɔni tun bilala olu ma minnu yɛrɛ nana u ka sɛbɛnfuraw di jamana marabaaw ma ladiriya dira u ma ka danaya da u kan kalo 6 baaraw u ka se k'o kɛ faso ye o baara ninnu tɛmɛlen kɔfɛ a kɛra sababu ye bɛnkan minnu kun sabatira o tɛmɛlen kɔfɛ nin jɛkulu maaw kɔni u labilala n'i ye o waleya ninnu ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ jɛkulu in kɔni farala ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ kulu min ɲɛmaya yɛrɛ kɔni tun bɛ Zie Sanogo bolo ale ka kɔrɔfɔw la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu ka laɲini na u b'a fɛ jamana marabaaw u ka nin maa ninnu fana wele tuguni ka se ka yamaruya di u ma u ka se ka baara wɛrɛ kɛ jamana ye. Zie Sanogo ka kɔrɔfɔ la a ko n'i ye waleya ninnu ta k'a lajɛ olu kɔni bɔra kɛnyɛrɛye lakɔlisow la ka taa fara jɛkulu minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka Mali bɔ degun kɔnɔ san 2019 ka se san 2020 waatiw ma nka hakilina tɛ k'a fɔ ko olu y'a dabɔ kama walasa ka se ka foroba karamɔgɔw ka se ka olu laburuja. Zie Sanogo ka kɔrɔfɔ la ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu kɔni tun bɛ kɛnyɛrɛye lakɔliso minnu na olu tɛ ni o ye tuguni wa u tɛ ni foroba karamɔgɔw ka kulu fana ye tuguni o kɛra sababu ye olu kɔni y'a ɲini jamanatigiw fɛ u ka lajɛ ten sa ka wele bila olu ma ka sabu kɛ olu ye maa 2,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye minnu tɛ baara la an bɛ don min na i n'a fɔ bi u y'a laɲini k'a fɔ hakilina ni laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ olu ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka se ka kalan kɛ denmisɛnninw kun. N balimaw an ye kunnafoniya sɔrɔ kunungo k'a fɔ ko min ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna ye o waati dɔ tɛmɛna an bɛ se ka fɔ dɔgɔkun furancɛ laban in na jumadon ka se sibiri ma min ye ɲɔnɔ ye ale mɔbili dɔ kɔni lajɔra Mamurutilenw fɛ ɲɔnɔ marabolo yɛrɛ kɔnɔna na o kɛra yɔrɔ min na n'i ye o yɔrɔ in ta k'a lajɛ an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko kunungo o yɔrɔ masurunya la Mamurutilenw ko u taara mugu pɛrɛnta don sira dɔ la dɔgɔ firi jateminɛw yɛrɛ yira k'a fɔ Mamurutilenw ninnu laɲini min bɛ u la o de ye ka se ka dɔgɔ firi yɛrɛ tigɛ ka bɔ yɔrɔ tɔw la walasa u ka se ka
a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ u ta ye. Ka da o fana kan, an ye kunnafoniyaw fana sɔrɔ tuguni k'a fɔ min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye u ka jija ni cɛsiri kɛra sababu ye u sera ka dadigi kɛ mamurutilin caman fana na kunungo ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na. Ma dɔw bɔnɛna u ni na u sera ka dɔw fana minɛ mamurutulenw ka jɛkulu maw la. An bɛna lajɛ n'an sera ka maa sɔrɔ maa min ka surun ɲɔnɔ yɛrɛ marabolo la walima maa min bɛ ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔ, n'an sera ka maa sɔrɔ maa min bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye waleya ninnu na. Amza Sidibe, an k'a lajɛ n'an sera ka maa sɔrɔ. Salamu alaikum warahmatullah. Aleykum warahmatullah. Basira. Alhamdulillah. Awa. Ayiwa, an balimakɛ, an ye kibaruya dɔw sɔrɔ k'a fɔ ko min ye mamurutilenw ye. Ko u ye waleya dɔw ta min kɛra sira la dɔgɔfiri fan fɛ. Ayiwa, a kɛra sababu ye min ye finitigilakaw ye. Olu ni mamurutilen ninnu k'u karila ɲɔgɔn na. Nka ka kɔn ye an ye kibaruya dɔ fana sɔrɔ ko mamurutilen ninnu ɲɔnɔ kari bɛ tɛmɛ sira min fɛ ko u ye mugu pɛrɛnta don sira dɔ la ye. An bɛ fɛ ka a dɔn kibaruya yɛrɛ jɔnjɔn ye jumɛn ye. Ala k'an bɛn sababa ma. Amina. An kɔni bɔra k'a fɔ cogo min na komi an ka birow sigilen don fan caman fɛ. An ka mɔgɔ minnu bɛ dɔgɔfiri. An ye usola ka weleli kɛ sɔgɔmada in na ka jirana k'a fɔ ko surɔ minuit ni 23h ni minuit ni ɲɔgɔn cɛ mamurutilen ninnu ye min don. O ye min don pɔn dɔ kɛrɛfɛla la. O pɔn in kɛrɛfɛla la o ye min don yen nɔ donc a yɛrɛkɛra. A yɛrɛkɛli mun kɛ o tuma a kɛra sababu ye ka sira endommagé kosɛbɛ. Donc o yɔrɔ in na ni canal fara kojugu problème bɛ suru ka taa fala kɔnɔna na. Donc jate kɔni ye min ye dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ ka ɲɛfɔ cogo la o b'a yira n'a k'a fɔ ko o b'a fɛ ka dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ de tigɛ ka bɔ yɔrɔ tɔ ninnu na i n'a fɔ jabali i n'a fɔ sogolo. Donc o ye u ka laɲini. Min ye i ka ɲininkali filanan in ye sisan. Voilà, an y'a mɛn ko kunungo ko an ka finitigilakaw o ni mamurutilenw karila ɲɔgɔn na ka daminɛ kunungo fajiri jigilen kɔfɛ. I bɛ se ka dɔ fɔ an ye o waleyaw la wa? O kɛra yɔrɔ min na ni ɲɔnɔ cɛ tɛ tɛmɛ kilo 8-9 hakɛ kan parce que ɲɔnɔ village laban o ye ɲɔnɔ entrée yɛrɛ a bɛ fɔ yen ma ko kulanba wɛrɛ. Donc kulanba wɛrɛ station ORTM ka antenne filɛ yɔrɔ min na ndola filaw kɔfɛla la a kɛra ndola de. Jatigɛ wale tigilamɔgɔw caman ne kɔni tora la an ma se k'o hakɛ sɔrɔ an bɛ ka fɔ wagati mun na. Min ye mɔgɔ 10 ɲɛnama kɔni ye tɛgɛ sera ka da olu kan nin waati in na olu bɛ ɲɔnɔ gendarmerie kɔnɔna na gendarme ka bolo kan. Awɔ. Ayiwa, lakana ko bɛ cogo di? Maaw yɛrɛ cogoya bɛ cogo di ɲɔnɔ yɛrɛ lamini na? Bon ɲɔnɔ lakana ko tiɲɛna lakana tigilamɔgɔw bi yan kosɛbɛ. N'a fɔra an ka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ o t'a la ka mouvement kɛ n'a fɔ a ka di population ye cogoya min. Parce que olu kan ka wuli ka se yɔrɔ minnu na wala tuma dɔw la ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ la n'u welera u bɛ na mɛ u bɛ na tuma min na o y'a sɔrɔ mamurutilen ninnu ye danbe ka ban. O gɛlɛya de b'an kan kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi ɲɔnɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen. Donc o kɛra sababu ye ɲɔnɔ ka caman ja wulilen don jusqu'à ce que dɔw bɛ ka commencer ka ɲɔnɔ dugu yɛrɛ bila sisan ka yɛlɛma Mali fan wɛrɛw fɛ. Awɔ. Bon o ye jatigɛ n'a nasiraw ye quoi parce que an hakili b'a la lakana ka kɛ cogoya mun na o cogoyaw tɛ sinon an bɛ don min na ko bi bi in na lakana tigilamɔgɔw bɛ ɲɔnɔ yan nɔ en quantité caman bɛ yan nɔ. Tabarikala. Ayiwa, an b'i fo. Ala ka lakana sabati, Ala ka basigi lasigi. Amina rabi an sani baraji. Merci. An balimaw min ye Mali jagokɛlaw ka tɔn bɛ wele ko Sinakodɛmu ni a ɲɛmaa ye Sheikh Umaru Sako ye a ka ɲɛmaa dan kan o ye Sanba Sibi ye. Olu ye wulikajɔ dɔw kɛ ka kunnafoniya dɔw bila fiɲɛ fɛ dɔgɔkun furancɛ laban na. A hakilina ni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Maa caman yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ gɛlɛyaba binnen bɛ Mali jagokɛlaw kan. Ni dun ye Mali jagokɛlaw ta k'a lajɛ jamana wagandenba a kasabi fanba a bɛ bɔ Mali jagokɛlaw de kun. Nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi lakanabaliya o kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba ta ka ɲɛsin Mali jagokɛlaw kan. O waleya ninnu fana ye caman bɔ u ka sɔrɔw la. Sanba Sibi ale ye walawalali kɛ an ye o waleya ninnu kan ka da o fana kan o kɛlen bɛ ka wele bila Mali jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ma jumadon min bɛ bɛn ɔktɔburukalo tile 29 ma san 2021. Yɛrɛma hɔrɔnya taara siraku min sanfɛ n'a bɛ wele ko boulevard de l'indépendance. U y'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ ni juma jigira nɛgɛ kaɲa 14 waati bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye. Hakilina ni laɲini min bɛ olu la ka ɲɛsin camancɛ fanga tigilamaw ma u ka jija ni cɛsiri kɔnɔ faso kumabɔli la u bɛna
bena o da diɲɛma kulo kan ale ni k'a yira diɲɛma la k'a fɔ u be cɛmancɛ fanga tigilamaw kɔ bi u b'u kɔ sini ka sabu kɛ cɛmancɛ fanga tigilamaw kɛlen bɛ ka baara ni hakilina minnu ta n'o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye fɔɔ ka se ka lakana la sabati jamana kɔnɔ olu bena u dɛmɛ o waleyaw de la ale ni ka kɛ seere ye cɛmancɛ fanga tigilamaw ka se k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɛ u kɔ an ye ɲinini minnu kɛ o waleyaw la o filɛ nin ye. N balimakɛ salamu aleykum rahmatula. Waaleykum salam rahmatulahi barakatu. I tɔgɔ ni jamu ni jɔyɔrɔ fa ye. Samba Sibi ne commerçant de ne tonde min ye Sinakodemo syndicat national de commerçants détaillants du Mali ne o premier vice président de ka sanga ni dɔgɔkun furancɛ laban na a ye kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ an b'a fɛ ka a mɛn i yɛrɛ da ka walawalali kɛ jamana kɔnɔdenw ye laɲini min bɛ aw la jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ a kalama a n'aw ka tɔndenw minnu ye jagokɛlaw ye. laɲini min bɛ kelen m'o fɔ ne ye fɛn namari fana président ye min ye suguw ka fédération ka suguw ka tugu ɲɔgɔn na Mali bɛɛ kɔnɔ ni o ye nationali de ye donc ne y'o président ye. o tɛmɛnen kɔfɛ dɔgɔkun na n ye weleli kɛ pour que ka se ka fɛnw de yira jamana kɔnɔ n ye fɛn dɔ ye fɛn min n'a sɔrɔ n'a y'an jɔrɔ kosɛbɛ ni fɛn dɔ fana ye jamanadenw kan ka wuli ka u dɛmɛ kosɛbɛ min ye an ka transition Hasimu président Hasimu n'a ka jama a n'a ka gouvernement pour que an ka se k'o dɛmɛ an b'a fɛ k'o dɛmɛ an b'o kɔ an tɛ so mɔgɔ min bɛ se k'an pɛsɛ o n'ale o ye baara daminɛ cogoya min na o ka baara daminɛ to vraiment a y'an kun minna o ye baara daminɛ cogoya min na a y'an kun minna an b'a dɔn o bɛ se ka o bɛ na n'o tora nin cogo la o bɛ fɛn dɔ kɛ bon an t'a fɛ mɔgɔ k'u bali k'u jɔ sira la o ka baara la donc dunan mɔgɔw b'a fɛ ka fɛn min ta ka ɲɛsin o ma vraiment an tɛ jɛn n'a ye cogoya si la n'u nana cogo cogo an b'a fɔ k'an b'o ɲɛ o b'an sɔrɔ ɲɛ donc an ka mɔgɔ ninnu an t'o labila mɔgɔ si ye ka da ka gɛlɛya caman de b'an kan o b'a tara min ye insécurité ninnu vraiment gɛlɛya b'a kan gɛlɛyaba de b'an kan an b'a fɔ k'a bɛ Mali den bɛɛ lajɛlen kan mais a bɛ commerçant an b'a fɔ k'a b'an commerçant de kan ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan parce que anw de ye tagana segin anw de bɛ minɛnw ta ka bɔ dugu la ka taa dugu la mɔgɔw bɛ na minɛn t'an bolo ka bɔ jamana la ka na minɛn ta anw ye degun min sɔrɔ depuis 2012 ani sisan cɛ Ala dɔrɔn de b'a dɔn an ye degun min sɔrɔ an ye degunba de sɔrɔ mɔgɔ minnu tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire mɔgɔw tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na sanni k'an bolo o tun bɛ bɔ Burukina olu jɔra kɔni an tɛ nata olu yɛrɛ la tuguni an yɛrɛ natalen tun bɛ fɛn dɔ ye an ka mɔgɔw ka bɔ région na ne yɛrɛ ka yɔrɔ filɛ nin ye mɔgɔw bɛ bɔ région na Sikaso ne yɔrɔ si tɛ ne ka client tɛ yɔrɔ min na Burukina bɛ yɛrɛ tun bɛ jigin ne ka so kana sanni kɛ n'u na yɛrɛ bɛ taa sen fɛ mais sisan olu tɛ na an ka mɔgɔ minnu fana tun bɛ bɔ Sikaso ni Segu ani Ɲɔnɔ ani yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ani nɔrɔ la o si tɛ se ka na tuguni donc olu bɛ sira tigɛ la o tigɛli dɔrɔn tɛ fana degunba dɔ de n'a b'o kan hali olu yɛrɛ ka yɔrɔ kɔnɔ n'o tun bɛ taa lɔgɔsigiw ni burusi kɔnɔnaw na o tɛ se k'o kɛ gɛrɛntɛ caman de se bɔ élément ninnu fana kɛra an ka commerçants dɔ minɛ kɔnɔ minnu ye Sinakodemu tɔndenw ye u y'olu dɔw minɛ waritigi b'a ko kɛra ni million 40 ni fɛn Ala y'a kɛ dɔw minɛ dɔw bilala wari dɔ de fɔra fɛn dɔ de kɛra vraiment gɛlɛya b'an kan ni jamanadenw bɛ sa cogoya min na an k'a lajɛ komi Ɲɔnɔ bɛ cogoya min na commerce tɛ se ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen sɛnɛ yɛrɛ tɛ se ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen sigi an tɛ se ka sigi an ye ninnu ye an farala ɲɔgɔn kan Mali ka c'est la première fois Mali ka siti ko commerçant tɔn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kan kelen ta k'a fɔ an ka taa ɲɔgɔn fɛ ko bɛnbaliya an b'a fɛ u ka dabila pour que an ka jamana dɛmɛ o kɛra nin sen dɛ an bɛ ɲɔgɔn an bɛ taa tɔn tan ni kɔ la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni région ni fɛn bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kalama parce que anw sigilen Sinakodemu bɛ région bɛɛ la a bɛ cercle la donc an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka nin transition dɛmɛ an b'o dɛmɛ jusqu'au bout an se ko damada an b'a kɛ jamana nin y'an ta de an tɛ jamana ɲɔgɔnna sɔrɔ an bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ fo Mali ɲɔgɔn na donc an tɛ se ka Mali to ye nin tiɲɛni k'a ka taa an bɛ ninnu dɛmɛ jusqu'au bout pour que sécurité ni mɔgɔ faga nin ka bɔ jamana kɔnɔ ka ni mɔgɔ faga nin to yen baara foyi tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛnw dɔ nana minnu ye baara ko ye an ka baara gɛlɛyara n bolo kosɛbɛ an tɛ se ka baara gɛlɛyara an ka baara gɛlɛyalen ba don bana nalen fana ye fɛn caman fara ka tuguni Covid-19 o fana ye fɛn caman fara kan bon dɛmɛ minnu nana c'est la première fois gouvernement min tɛmɛna 500 n y'a mɛn ko 500 et quelques milliards nana fɔlɔ la min nana o kɔfɛ ka ca mais an ma foyi sɔrɔ la au niveau de la chambre de commerce au niveau de la ministre de la commerce an ma dɛmɛ foyi sɔrɔ an ma a sara bɛ d'an ma patantiw bɛ sara a sara an b'o min sara o b'a di minnu ma patronmat ninnu pas de porte dɔrɔn an bɛ a dɔgɔmani ye million 10 de pour que i ka d'a kɔnɔ a tɛ di caution tɛ a tɛ bɔ i ka sara la i b'o di dɔrɔn o bɛ d'a ma dɔrɔn i ka dɔn bitigi kɔnɔ dɔrɔn i bɛ continuer ka bitigi sara dɔgɔmani ye 20 de 20 30 25 donc an b'o de sara a ka gɛlɛn bon ni état dun hali ni détat ni 6000 bɛ sara état la anw ka patanti ni fɛnw sara état bɛ min sɔrɔ kɔnɔ a t'a sɔrɔ a bɛ fɛɛrɛ minnu ma parce que n'i y'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ di bayi de la a tɛ fɛɛrɛ mais o bayi yɛrɛ min bɛ di a caman b'a caman kalama million 20 mana di million 200 bɛ di surafɛn la million 20 de bɛ bila trésor kɔnɔ n'o dɔn n'a kɔnɔ a banna sara fɛn fɛn to an b'a sara 20 de kɔni a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mɔgɔ kelen de ta ye état ta la anw ta de continuité don hali n'a kɛra 6000 de a bɛ dɔn chaque fin de mois a bɛ dɔn état ka kɛsi kɔnɔ a bɛ da kɔnɔ bon olu ka nafa b'o de la ka tɛmɛ ninnu kan mais minnu bɛ surafɛn kɛ n'o ye olu b'o de fɛ o b'a fɔ de ka kɛ parce que 200 mana di mɔgɔ kelen ma olu b'o ta n'o y'a turu ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ se ka million 50 sɔrɔ u bɛ taa bila u ka compte kɔnɔ a banna u ka sara t'a la ka da ka degun b'an kan commerce bɛ ɲini ka tiɲɛ commerçant misɛnman bolo complètement bon ka na dédouanement na dédouanement gɛlɛyara n y'a f'i ye sa baara n'ale ni
sanje atun gelera ne kakulu mais bana nale a gelera tuni gelera min na bana kono parce que continueru gelera continueru sara gelera o ye do faraka doronte parce que mo chamante voyage sans sabasi sabu sanani mo te voyage anti sigata sina anti sigata jakarta na bora dubai dorona santi sigata ros tagali te keros anyo be kan sigilendo bo la menna fe gelera ni baton be wuli ni kondire hake madafa baton ti sega wuli baton ngoni ka wori dafa lende be manga connaissement unyelela o yelele o bato do be fara minanga mo yelele wolo le cargo tiku ka dota transiteru ka dota do ka bo minna ka fo gelera na fananga do bala hari droit minu be sara commerçant nga sega o kana chinya mais toujours o farla unde taka exemple ne bo mina minu yesini ni jakarta ne be mina nati jakarta ere sala manya konte ni ko me dongora be faraka har sini tuno be songa do faraka mambero mina sa we kondine kelendro e 4 millions 200 000 de faraka on drone bo sara avec comme to be kondine kana famina on be kondine ka perdi bo sere problème banga ko sobe yere de problème bare banga o desamba fe nyaka nyino fana la gisi ni ku kasi no sigira jamana to yake ndongo eta be ko fen soro de la wole de mo fula dronga bénéfice minu ye transiteru ni douanier ye eta ta bénéfice de abun yana ku ba bénéfice we min soro o to ga so fen na soro na be sara normalement on be fen min sara na be di normalement ma eta be fen fo milari hake fen fo san kono o be temo ka mais jamais no ya fen be ke no ya fana on tasoro minon be do am tana eta be fen chama kana ma amba be fen nu nga nyanyi ko sobe jamana do nga siga lafiya o be fen doni soro ambe doni soro mais ka ke mo kelen de be mo fula de be do soro mo fula be jamana be te fen soro am te fen soro on yere kon bolone pew on te ko soro bamba be solution do kanyini jamana to fara tumbete o ya boama eta o ya laje o ya do ka poni de kanyo igisi ni ku sigi directement donc mo ka continuer marana ni droit ni fon sara be tika wori bla direct trésor la donc ka pape be di mi ka mina be di bra be di bamba fe ni bela jara ngebe groupe asu ni fen nu o ka sega fen dama kada ka mali jagu mission de ka cha uli be mali servi ko sobe ibe patron baw ye san kono be kuma ni ke san kono sinya kelen boy be deta nu ye do be voyage sinya saba sinya nani sinya fula adogomani san kono ba yara uli be minan nati bo uli be minan de ko tandi ulu fana ka sera do bo pour que nu ga sega groupe asini fen do ka sega fenge do doma o ka voyage dura ka doma o ka fara nyogon ka o ka continuer nati o kana o ka fere harna be o ka de doye ni mo ko kelen to ko worbe tasra directement gise ni kila amba fo ka ke de gunde ba ka tuni au niveau de la chambre de commerce bo de gun fana akacha la fa mena se fama mo ni be ko fe donc amena se ulu fana ma anga revendication nu be la jara amba fara nyogon ka e région ni ya ambe soma ka be doma ambaro o be songa ndeme parce que nya fi nan ko commencer ka ndeme minu nye titiru ye o baka essentiellement ko segono titiru on te ka fotu ni ko immeuble fen do na baila c'est pas nama do chinyaka o ba bama o ba contrat o ba bama ulire bo baraka kasra mo nyino fere ulire bo baral boni mo e barado dami ni yere déjà ere ka nga deme ni nga tigi deme bon donc o be amena continuer ka o fana ke o ko demelike o bay ko immeuble nu o be sega ndeme do be sega jocho damando be sega so ka di deta o ma o be ko no ga deta o ma ko so be pour ko bandeme bon kumana fenge ka minu ye dedo ma nyore kumano ka o ka fere bela jela nga sika solution no soro ni munu bela jela na pour kama samburu yoro fana la de gundo banga o de guye fenyu mande voti tumala donc de gundo de gu chama nga fo ini pièce nu o ta nga srai de ta no fenu ni commerçant nu bon ulu kera la ko sende la pour que ka commerçant dem sen nu ba fe mo min kana harna soro ni teni minu be ni e worboru boro mo nde hygiène fitunu ni fe mbobolo ulu ba fe ga ulu be sika de to mara ko be siko deme pour ga ka ulu e carte directement commerçant ne ta nga na ulu deme bo na kana ni pièce nu fe ulu kera la 10 ans de ko na tunta kono yere bamba ka ga da patenti e 40 ani patenti ani nifu ani visite de commerce akadoma ça c'est normal o normal de donc o fengela ani tuguni ni vote kera tuguni na betara kata vote fili ni lisi kele lisi fulado donc tuguni o ta gagnere na wotera mi to gagnere nde ni worto tigi bolo o tigi tsega siki be baro malika fenko ambe baro mali wote ko da be yoro be la jelena donc o ga fere be la jelenge vote tumaranga ga égalité folo kuta do de na be di detama jamais fantante sega ke nyamai katro mo nyuma be worti kunda mo nyuma be fantan kunda donc anga mo nyuma nyini kasi asiga nyere anyere be mo nyuma nga siga ko akafsa ka fo worti de kasi toujours parce que o kan ke égalité présidentielle wote be ke chuga minna ani maire sigu ni député sigu no wote be ke chuga wote be la jelena be ke jamana ko chuga minna commerçant fana ga samo commerce mana wote ka ko chugola égalité be ka wote ni mo mi nyana tetila disi mana tel balala o kana ke ko mo conseiller ka présidence non o ka ke me atume meru tala aba fami ayere bakrama meru ni wote tunkera conseil de tumbeta mo sigi me anya o nambara tunka ja tunkera commentaire ko na on fana ta kero o tunye worbo de tuni o conseil tumbe sa de meru la million bedi iba ko kasa be wote do be do mo anya mo do ye mo yere ta wote lo je fo wote la kasi godala parce que mo wore kana to o minana wori fo kat min ka tani ka fo wote tuma o be do be yo force ka million mina ibe pour avec progression ci ka dima ibe ta bila ko sino ni ya to edro e mana million do be ta 2 million dama donc o de gumi tumba ka directement fanga ko temene
mais mba ko yo drone nyuma yake o sina ko bona ko sisa ko ni lisimi na tete de direct mo de ke president biloto de besi amba ko chambre commerce fana kete parce que fana o de gude banque membre conseil de beta présidence ni président gila wari be min bolo de besi mais min nyuma ina ya so ajotisi ni warta bolo fo ki gata ni 200 millions 300 millions o de kama sisa ibaye sigiri be ke do ba worti gu drone de kama ko ni nyoma bebe nyoma fe donc mo de si har ni min be sana bora do de wulu do la kelen de bena parce que tangi ko to la wulu de bena mais no bora la do na la so ni eta ma so man ta fa ni eta ga bla no ma so ma o be deta onga fenge doma o ka samur commerce o ka da deta onga samur commerce ga papier fana ni kada 40 ni fu patenti is de commerce ni pesi ni ka bolo fana na kunya unde tuni ka fanta o eliminer ka boye parce que o million ko de donc andu mbaye o fonctionnaire ka fenge de donc atunta la yere anyere kam go de anyini ministre do temena fanga min temena ministre do temena 10 ans ngono ono de benna la kakala kasura tunta kono amma de ka nyinen kala donc o ka se ga chuko korola anga ge galte fana be ka voter ni mi o min na la tete la o be ke president ya be so commerçant nyoro yo de kan o de kama na tete la mais akana ke ko membre conseil be tam ngosiki si ce n'est pas 200 000 300 000 te segi dado la non ko munun de fenye fe minu namba fe ka fo e fen chama ba kono de taw chama be se ka fo mbe papier kono chama be papier kono na mo bala fenge presiu amba papier amela copie kadama akaka bolo ninde ewa minye juma boli o be chogoti an fe kuma ni be yere fanga be odila ni ay presi yere kera akera juma bolde kama kuma yere bolde ka parce que boli be ke boli baye mali kono mbado femi nyogom ma ke o de be ke juma do nyala sona juma ta e femba de parce que kata ya kata bla région na be perlendo yoro be la jele ndongo harni ado na de josu sa baye même noro la tamase ko ni fe abe fo kambe la jele nasa juma do nyala sona juma mana seli comme ça be yoro e région ko nan sere kili ko na la fembe me parce que anta fe ni ay na make juma do kabitigu datu ga moy ban me nanya datu adama de nga hera ni ide meto ibe na de gula se jamana de umma o de kama sinon tumba ke de biso me nanya ke na samba ga uni fe nunu abe na de gula sa mama be ka se ga nya mbe apeli bila na samba ga uni fe nunu be ka se ka commission mambe nya na bo sokoma kata bila juma sel ne juma sel la bitiki denkelenga na yele sugusi Canada yele e région serekili capitale kono yurosi Canada yele bela jelenga nyogon so munuma indépendant la ambela jelembe nyogon so inshallah ambeta ka foko ambe hasim president hasim donc ambana ka gouvernement ambo de mamboko mogo be sewuluma ibe saunde ma folo kasaro kasewu femfe ni ba nyen ala nyin nunu ye ala nyini iba sawu ma folo yani ka sen numa ango na perle ndoma juma do amban sen ka fana antejo amban sen ka antejo fo kata nunga to ka bara fo nunga ta bara insécurité ni fembe jamana kono ano ba fe ka jeya min ke jamana kono o kake bay do fana kala nyini de nunu nye jeya min ndamina o ye ko son keleni min ndamina yuru mba fe ka kele do fana ba ka dabilo de la ko buli ka boy mais ni Allah sonna be nunu de men nunu ka se ka tansoro ko ka barake har na soro na meni ndo adafe abe do fa na do nanga jamana dafe mo ko ngi nindu ga jamana dafe o te fo chinyana à partir de le 29 ambe jo jamana ka parala comme militaire ube chogamini am fana se ko fempe na mbake ambe jo antamboloji fo ka ta ba do inshallah Nieta ga yo awna mbalmau ka sangani chamacha fanga ye alibi ina fo sina kodem moye mi la nyini Mohamed uldi shegana ni ma chamamba do nyoron sirfukela ale fana ye wele bla maldon bela jilima ako abe mi ngini maldon fe o ti dowre anga siga faranyonka ka hakilna ni anga nyaw ke kilinyi mimbe siga ke sababu nyumai anga chamacha fanga be ka tatu ga minna aka siga ke jamana kono don sakoi nyoron buye ko hakilna ni la nyini mbe alela ode jamana ka basigi mimbe siga ke sababu jamana kono don hakili ka sigi unu bolo kono fon ka se ka kisi ni o walaw la sabatira minye kala flu ye ulu be se ka ke akon nyaanyi ni maldon bela jelen fe ambeka anga nyaw ke kelin o de be se ka ke sababu bola nyuma be se ka sura malikula nyoron sirfuke min fo anga jangula me tarasu mun na kan bashige na fo kana ni muchari ambeka kan shiru yere de ma an ba fo kawni ce ala kaw salmi hera chamai an gu de me wasa ka se kana ni bashigini da kana ye jamanan yo alikoni fe amun ya fasudun de malikono don an bɛɛ lajɛlen ka jɔcogo kelen na i n'a fɔ maa kelen ka jɔli la ka ninnu dɛmɛ wasa u ka se ka an ka danbe n'an ka jogo n'an ka lafiya an tun bɛ min na wasa u ka se ka dɔw lasegin anw ye yalla bibi na ay se juman b'an ye k'a fɔ an ka vote kɛ maa minnu bɛ ka faga su fɛ u bɛ faga tile fɛ maa minnu ka nafolo bɛ ka bosi la waati bɛɛ lajɛlen ya u yɛrɛ jigi hakili sigilen tɛ yɛrɛ fɛn tun tɛ d'an ma yɛrɛ sisan u ka taa an lajɔ tilew la ko an de ka taa jɔ tile la ka aranw kɛ tile la kungo ni minɔgɔ bɛ minɛ k'a fɔ k'an bɛna vote kɛ maa wɛrɛw ye k'olu de bɛna gagner ka tila ka taa tiɲɛniw kɛ an b'o kɛ mun na Mali jamana kɔnɔdenw ale Mali fasoden dɔ de kabini a ka denmisɛnya na
abange baw be malinda balma be malina balma musawira be malinda kab ma kurbaya au choya kelenda be malinda hal sisa kama be ma kurbaya minna adum bayan balma kelen kelen be min betanishi ambe la jelen gambolo di nyoma اسمنا شعب مالي من مالي فسوديا توي مالي فسوديا تو غض النار على السنة كنا ان كان منا كي كانوا كانيو غض النار عن ادواننا شنو او فريكول منا كي تو تو حتى غض النار عن ديانتنا هل ان دينه منا كي تو تو مسلمين سلامي وبوكا سلامي يلا مو كرتي وبوكا كرتيانا مو بمانا وبوكا بمانا يانا غا بي مالي فسودون كذا كيلو كلني حكير دو كيلو كلني حكير دو جمانين سلامنا حكير دو سلام كرتينا حكير دو جمانين بمانا يرنا حكير دو جمانين ناكا حكير دو او بي من غلو تو نشيته لا فمره كوني بامبلم أنا ديسكون يا فكي أنا ديسكون كوني بامبل أنا ديسكون كوني بامبل وبس كان جاو يا كان كربا كان بلا فم من نو ككلافيلو كسيسان أي أنت سوما سكلافيلو أنتو كي كوني بشيك فرو أنت عندهم من فين اللي قاموا هنا الموقع عندهم من جاني نيجيرينا una nasro angam una nasro fangauni fangasina mau benyo konna chokame na ulu musera ku bonyo konna ulu de sera ku ukelein la fara umani latia ulu la fara de dron ulu munu yo kanye koni ko ulu la binga boy ka fangainta anganjo ulu de nofi munu bang kunna sisa anganjo ulu de nofi ku dem ambe mi fuye ko أنا أقول سوما في منا كانوا وياك أمبارغو دكيو أمبان كندو أكرو أمبان كندو أكرو ممكن أمبارغو كنا نافع أنك ما نفينا أمبارغو أمبان كندو أكرو أنك كرامايو ngo an faso don ubena ambladi ande blakmona no ambargo ke ko korode ka foku be fe ka ko faso don de blakmona ani min no ni fere bon tanya no nyonna billahi la ilaha illa hu بالله قابلين أم بجناي أم بانكون داكرو نوكو بنا أمبارغو دكي أم بانكون داكرو أنغا كرامالا ناسرو بنا بلاك موديلا أنغا كراما كرو أم بانكون داكرو نوبنا أمبارغو دكانا أنغا مانيفيانا أم بانكون أو كوني أو نغا سغانا أياو تو أو جيرو يمانا درو أنغوني باونو فتشقيا بلا فن على بويرو دامكانا نياكا بويرو أوني boyro be ala bolo koy wo daban yambede dabay aw munu yenda fulondo ala de yaw anda ulumuru fanga tigo ala de yuda mun de selendo ala de yuda ni bela jene ala de abeda mani funya bela jene billah la ilaha illa huwa mani zimbe badun ko dababe hali محل ندو يا دغو جسكون يركوننا جسكون بعدونغا فقالا بين جسكون بعدونغا فقالا بين على دو يامبي دك على يامبي دا ناند يامو ناند مونينا كانجو نيمبي لا جلمب تسمو ما يفسدون اند كان بولو دي يوما انغا يومنا نيمما باي ناو في نغامنا وبيد ما مبي كان بولو دي يوما كانجو نيوسي فنان أيديكم وغيركم من معاكم ووراكم أم باو دم حالي وأم باو فوي كفو كم باو نوفي أنجو لم باو نوفي أم باو كو فسوي أو يندون دوليو أم فنا أو بني باوي أو دون أو بالماوي أو مسويا أو باوي أم غني باو نوفي شوية بلانجو لم باو نوفي أم باو نوفي حالي أو أو أم باو نوفي أم بلا جلم باو نوفي نيسم أو بي نوفي كبا إتنا سرافية أو دك هاو جيجا كاتشي شريكا كولو
aw de ka jija ka jo ka kono do adu sukunna ka jo a fasoy donc du'a la man alhamdulillah rabbil alamin الله آمين يجيب كل من دعاه واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكائد الدعاة المعتدين يا الله يا الله يا الله آمين يجيب كل من دعاه واصلح امور المسلمين اجمعين واصل مكائد الدعاة بسر شيخنا رحمه الله من صواه وشاكرا اياه ما دعا ربي واجتباه من يكيد الرد سقاه وجزي عن النبي عسى jɛkulu min bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ jate kow ma an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko inisati olu ni sonatamaw olu ye bolodenɲɔgɔnma bila sen ka baara dɔw la baara minnu kɔni kɛra a bɛ waati jan bɔ an ka jamana kɔnɔ nka baara ninnu u jaabiw kɔni bilala fiɲɛ fɛ juma tɛmɛlen min bɛnna ɔktɔburu kalo tile 22 ma san 2021 baaraw tun bɛ ka tali kɛ min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana kɔnɔna na u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se ka sigarɛti pakew k'olu ɲini k'u tɔmɔ k'a ɲini ka dɔn sigarɛti pake minnu bɛ ni a bɛ dilan sonata maaw fɛ ale ni minnu bɛ don yuruguyurugu sira fɛ olu ka se ka ɲini ka danfara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o wulikajɔ ni cɛsiriw kɔnɔna na a yira k'a fɔ min ye sigarɛti caman ye u bɛ don duguma sira fɛ o kɛlen bɛ sababu ye gɛlɛyaba yɛrɛ fana bilen bɛ sonatamu kan ka sababu kɛ u ko san o san min ye sefa wari miliyari 60 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko ye ko sonatamu bɛ o de don Mali jamana wagandenba kɔnɔna na nka ka sanga ni waliya ye minnu bɛ kɛ sababu ye sigarɛti bɛ don duguma sira fɛ n'i ye o jatew ta k'a lajɛ sefa wari miliyari 10 ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko o de bɛ tila jamana na o kɛra sababu ye u kɔni ye hakilinaw dɔw ta k'a yira ɲɔgɔn na ale ni ka fɛɛrɛ dɔw ta k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma min bɛ se ka kɛ sababu ye dan bɛ se ka sigi duguma sira yɛrɛ yuruguyuruguko la an ye ɲinini dɔw kɛ o waleyaw la an ye min sɔrɔ an ka jango lamɛn. an ka cakɛda a bɛ wele nasarakan na ko institut national de la statistique o wagati la u yɛrɛ tun b'a wele ko paran tasatigiw an ye jateden cakɛda de ye an ka baara bɔlen bɛ ka jateden labɔ ka se ka di jamana marabagaw kɛyɛrɛw ani a dɛmɛbagajɛkuluw ma yaasa u bɛ se ka hakili jagabɔ kɛ cogo min na u bɛ se k'u ka baaraw boloda n'o ye cogo min na. ayiwa an bɛ sigi min na bi o ye sigarɛti ko fɔ aw ni sonatɛmu ka bolodi ɲɔgɔnma kɛlɛli kama i bɛ se k'i da don a la ka dɔ fɔ an ye. an ni sonatɛmu ka bolodi ɲɔgɔnma ni sigira min kan komi n y'a f'i ye cogo min na anw ka baara ye hakilila baara de ye ka se ka jatedenw bɔ an bɛ se ka mɔgɔw bɛ se ka jateden ta u ka baaraw boloda n'a ye cogo min na donc a mɛnna sonatɛmu tun bɛ jateden dɔw bɔ n'u ka sigarɛti pake tɔmɔli nka anw ka baara ye sisan nɔ ka se k'o jatedenw ta k'a fɛsɛfɛsɛ ka hakilinaw bɔ a kɔnɔ yaasa a bɛ se ka di sonatɛmu yɛrɛ ma cogo min na ani u baarakɛɲɔgɔnw i n'a fɔ douane i n'a fɔ gendarmerie u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na ka sigarɛti bɛna don kojugu la an ka jamana kɔnɔ cogo min na u bɛ se k'o kɛlɛ cogo min na donc an n'u ka baara sigilen bɛ o de kan o de la o baara nin kɔnɔna na bi an y'a ye k'a fɔ sigarɛti mariki 3 de bɛ yen nɔ minnu bɛ don a tɛ don cogo ɲuman na a bɛ min kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ani fɛnɛ an b'a dɔn bi u bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na kosɛbɛ ka se an fɛ yan donc ne hakili la o ye kibaruya ye min bɛ se ka sonatɛmu ni a baarakɛɲɔgɔn tɔw dɛmɛ u bɛ se ka kɛlɛ sinsin cogo min na yaasa sigarɛti donkojugu an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na n y'a fɛ cogo min na an ka baara kɔni ye a bɛɛ de ye bi kɔni an bɛ sigarɛti de kan nka don wɛrɛw la an bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw kan an ka baara ye yaasa ka jamanadenw yɛrɛ dɛmɛ u bɛ se ka jamana yɛrɛ taaɲɛ boloda cogo min na fan bɛɛ fɛ. aw ye baara minnu k'a kɔnɔ o y'a to dɔ bɔra a donni na wa. alhamdulilayi rabi alamin an bɛ se k'a fɔ ko awɔ parce que an ye baara minnu kɛ n'i y'a jateminɛ nin san damadɔ kɔnɔ sigarɛti ka donni fɛn fɛn dogodogoli sira fɛ caman bɔra a la ni caman dun dɔ bɔra o la o bɛ se ka sababu ye sonatɛmu bɛ se ka caman feere ni sonatɛmu bɛ caman feere sonatɛmu bɛ se ka impôt ni taxe caman sara jamana ye donc o bɛ kɛ lafiya yɛrɛ ye jamana ka waganden ma o de la an bɛ se k'a fɔ baara daminɛ ni sisan cɛ caman bɔra a la nka halisa caman bɛ yen parce que san 2020 tɛmɛnen komi sonatɛmu mɔgɔ y'a fɔ cogo min na jamana ye miliyari 10 de tiɲɛna contrepartie fɛ donc n'an sera ka kɛlɛ kosɛbɛ je crois que miliyari 10 n'o donna jamana ka waganden kɔnɔ o bɛ se ka ekɔliso caman jɔ u bɛ se ka maternité caman jɔ u bɛ se ka caman bɔ gɛlɛya la jamanadenw yɛrɛ fana kan. aw y'a baarakɛlaw ye a kɛlɛbagaw tɛ taa a minbagaw yɛrɛ fɔ jamana kɔnɔ mun de b'i bolo ka f'u ye tuma ne bɛ min fɔ a minbagaw ye o ye u ka sigarɛti min u bɛ sigarɛti minnu min u k'a jateminɛ sigarɛti min yɛrɛ bɛ se ka gɛlɛya nka a ɲuman fana minni kɔni o fana ka fisa ni min bɛ don cogo dɔ la ye min bɛ feere an ka cɛkɛda ninnu fɛ an ka baarakɛla ninnu fɛ n'o ye sonatɛmu ye olu b'a fɛsɛfɛsɛ de et puis a bɛ jamana ka sariya bɛɛ bato yaasa k'a feere nka min bɛ bɔ kɔfɛ ka na olu t'a dɔn an si t'a dɔn a fɛn sugu min don fɛn min b'a kɔnɔ an t'olu dɔn donc ni i y'o min fɛn jugu kɔni mana min kɔni a ka ca ala fɛ a bɛ se ka kasa las'i ma n'i y'a san k'a sɔngɔ ka nɔgɔn nka n'a ye bana min las'i ma i ye min don a la k'a sɔn ka nɔgɔn i bɛ t'o don fura la dɛ ni ala ka n'a cɛ janya a bɛ se ka kɛ degun yɛrɛ fo adamaden na ni ma donc ne bɛ min kɔni f'u ye sigarɛti da nɔgɔya tɛ aw ka sigarɛti ɲini ka min kɔni fɛnɛ ka fusa u yɛrɛ ka kɛnɛya ma
ani min fɛnɛ fɛsɛfɛsɛlen ka dɔn min fɛnɛ bɛ se ka fɔ ko bon sariya y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ se ka feere an ka jamana kɔnɔ. Ne tɔgɔ Seydina Umar Menta. Jɔyɔrɔ jumɛn b'i la yan. Yan nɔ bon ne nana comme an ka cakɛda in na INSTAT la yen ne chargé len don ka études ni analyses kɛ dɔw la jate dɔw la. I ka jate baara in na i bɛ se ka dɔ fɔ an lamɛnbagaw ye wa. Bon n ka jate in na n ye jate min kɛ bi jate in bɛ min concerné o ye pour que ka cigarette min bɛ don dogodogo la k'o caman bɔ pour que jamana ka sɔrɔ ka se ka yiriwa parce que ni cigarette min bɛ don dogodogo la ni caman bɔra la jamana bɛ caman sɔrɔ a la. Ka da aw ka jija kɔnɔna na n bɛ se ka dɔn jamana a ye gɛlɛya sɔrɔ nin waleya in na wa. Gɛlɛya dɔ sɔrɔ na cogoya kɛra a la pour que caman ka bɔ a la jamana ka sɔrɔta cayara. Welekan jumɛn bɛ wele ka ɲɛsin jamana kɔnɔ. Welekan bɛ n bolo c'est que an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ni cigarette min bɛ don dogodogo la o caman ka bɔ a la i n'a fɔ directeur général yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n'a ma ɲɛ an bɛ cigarette min an ka cigarette jɛlen kɔni min o ka fisa ni an ka taa cigarette min donna dogodogo la k'o min. Ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sɛwara namana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ wele ko plateforme Anko Fasoko o bilala sen ka sibiri tɛmɛlen min bɛnna octobre kalo tile 23 ma hakilina ni laɲiniw n'i y'a ta k'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ u ko olu kɔni b'a fɛ mara kɛcogoya kɔrɔ min tun bɛ an ka jamana kɔnɔ o ka se ka dabila ale ni min ye camancɛ fanga fana ye ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw la min bɛ se ka kɛ sababu ye bɔda ɲuman ka se ka di jamana ma n'i ye nin jɛkulu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ parti politique 35 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kulu kɔnɔ k'a tɔgɔ da ko plateforme Anko Fasoko ko n'i ye waleyaw ta k'a lajɛ olu ka hakilina ni laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ dɔw ka se ka na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka yuruguyurugu kɛlɛ ale ni jamana kɔnɔdenw u ka se ka fara ɲɔgɔn kan kulu kelen kɔnɔ min bɛ se ka kɛ ɲɛta ye Mali jamana ma an ye minnu sɔrɔ o waleyaw la an ka jango lamɛn. Hakilina ni a talen kɔfɛ an ye baara caman de kɛ ka réunion caman kɛ ka cahier caman kɛ pour que an ka se nin kɛra in na yan donc n tɛ se ka bɔ kuma la cogo si la ka taa second point la ni ma organisateur fo organisateur minnu y'u cɛsiri su ani tile pour que nin conférence de presse bɛ se ka kɛ bi mais organisateur ka ɲɛmɔgɔ fo Lansana Togo donc min y'i cɛsiri kosɛbɛ a n'a ka équipe bɛɛ pour que nin conférence de presse bɛ se ka kɛ mais n bɛ min fɔ sali ɲɛna ni jɛkuluba min sigilen filɛ nin ye jɛkulu in sigilen don président y'a fɔ ka kuma la an bɛ transition dɛmɛ an bɛ transition dɛmɛ fo ka taa fɔ transition kuncɛra waati min na président y'a fɔ fana an bɛ assise nationale de la refondation min bɛna kɛ an ka plateforme bɛ participer a la an bɛ taa ka taa hakilina di Mali jɔliko kan an bɛ taa k'an ka hakilina di Mali ɲɛtagako kan mais président y'a fɔ ko il faut pas que a ka kɛ i b'a fɔ assise nationale dɔ in kɛra cogo min na n'u ye min wele ko dialogue national inclusif parce que o kɔnɔna la a yera k'a fɔ mɔgɔw nana lasigi de min b'u fɛ k'o fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn a banna transition ye occasion de ye an ka taa assise sɛbɛsɛbɛlama na assise min b'a to bɛɛ bɛ se k'i hakilina fɔ pour que ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔna la PRFM a n'a ka parti politique tɔ minnu donna Anko Fasoko la an bɛɛ bɛna taa ka taa hakilina fɔ assise kɛnɛ kan pour que a ka ta ba la Mali jɔliko la an bɛ taa plateforme hakilina fɔ ye pour que a ka dɔn ko plateforme dɔ bɛ yen une plateforme de rupture plateforme bɛ fɛ ka taabolo kura ta Mali jɔliko la o de la président Alasko y'a fɔ a ka discours kɔnɔ ko mɔgɔ man ka fɔ tuguni da la ko an bɛ sa karisa an bɛ sa i nɔfɛ a fɔra ko ɲɛmɔgɔ de kan ka sa kɔmɔgɔw nɔfɛ et non le contraire. Donc an b'o o kɛnɛ de kan an bɛ taa élection générale min fana bɛ na nin k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la plateforme min sigitɔ filɛ nin fanga yiri plateforme de fana don dɛ wa an bɛ candidat bɔ candidat min bɛ k'an ka cɛbɔ ye élection présidentielle nata donc faamuya ka sɔrɔ a la candidat bɛ bɔ plateforme in kɔnɔ min bɛna taa ni plateforme projet de société Mali marali kun kan donc ni o y'a sɔrɔ ni plateforme ni base b'a la ni base t'a la élection présidentielle la o résultat bɛ na. An y'aw wele aw nana wa hakili la fɛn di aw ma a bɛ se ka taa fɛn min lakale ni Ala ka jɛ ye ka n kɛlen bɛ fo président n'u ye yan sɔrɔ hali n'u ma yan sɔrɔ u ka foli di yan nɔ parce que u ŋaniya di yan nɔ parce que plateforme signé les gens ma se ka yan sɔrɔ ka an ye minnu invité ka na u ka bonya di yan nɔ u ni ce u nana u y'an jaabi a diyara an ye k'a fɛ fɛn faso ko mɔgɔw bɛ fɔ pour la mobilisation a ye nin kɛ aw yɛrɛ de ye a ye nin kɛ aw yɛrɛ de ye tu sais an bɛ conférence de presse in datu yan a janyana dɔɔni mais aw bɛɛ ni sɔgɔma an sɔgɔmaden na an bɛ kɛnɛ mun kan o ye plateforme Anko Fasoko a tɔgɔ b'a fɔ cogo min yɛrɛ min na Fasoko a bɛ maçon
hakili la a bɛ maa bɔ i b'a fɔ wajulu parce que n'i y'a jateminɛ n'i ye jamanaden hamitɔ ye n'a faso ye ça veut dire que gɛlɛya b'a kɔnɔ gɛlɛya mun bɛ yen hakili la maliyɛn tɛ bibi in na mun t'a dɔn o sɔrɔla walejugu ni marakojugu ni taabolojugu fɛ o hukumu kɔnɔ anw cɛ n'an muso à travers an ka parti politique n'an ka association an farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka hakilila kura di pour que ka se ka an ka jamana bɔ nin taabolo la jamana bɛ bolo min kan a tɛ dogo maa si la an tɛna segin o kan bilen bɛɛ b'o dɔn an bɛɛ b'a k'o vie au quotidien donc hukumu kɔnɔ cɛ ni muso minnu nana an y'a jateminɛ fɛn fɔlɔ min y'an bɛɛ koloso ɲɔgɔn na fɛn fɔlɔ min y'an sinsin bere o ye jogo ye danaya danbe ani ladiriya komi an ka tɔn plateforme kɔnɔ tɔnba dɔ fana b'a kɔnɔ n'o ye PRFM ye o ka slogan ye mun ye danaya danbe ani ladiriya hakili la ni jogo in bɔra jamana marabaa caman na o de y'a to an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ ni mauvaise gouvernance fatɔ ye an bɛ bɛn o kɔnɔ donc il faudrait recouvrir aspect ces valeurs sociétales o de y'a to sisan an mɔgɔ damadɔ an farala ɲɔgɔn kan mais fɛn min don fana a dayɛlɛlen don maliden ɲuman bɛ halisa maliden ɲuman bɛ a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen a ka jɛ a ka na an labaara pour affronter les échéances prochaines c'est-à-dire élection kura minnu bɛ nalen n'o ye président sigi ni député sigi ni maire sigi ani conseil régional sigilen o hukumu kɔnɔ an ye baara daminɛ a daminɛna Bamakɔ baara bɛ ka jigin région na parti fɛn fɛn b'a kɔnɔ association fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bolofara minnu bɛ an b'a la k'olu labɛn kelen kelen région kɔnɔ ani cercle kɔnɔ ani ka taa se commune ma pour que ka élection kunbɛn afin que fasojɔ la fasoden ɲumanw fasoden ladiriw dana bɛ fasoden minnu na fasoden minnu ma ɲinɛ u danbe n'u kɛwale kɔrɔw kɔ olu bɛ se ka u madon faso ɲɛta la sisan ka se ka jamana ta ka se ka dilan sinon fasoden dɔw de fana bɛ yen ni jogo dɔw bɛ yen nɔ mun ɲininen don an la kɔrɔlen o to olu la donc anw de b'o o waleya sisan pour que ka se ka jamana ka ɲɛta sabati o de y'an nakun ye an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na à la date d'aujourd'hui an ye parti ani association an faralen ɲɔgɔn kan a ye parti ni association 27 o de b'a kɔnɔ bi mais sɔgɔmada in na 2 yɛrɛ manifestera n'o fara kan a bɛ kɛ 29 il y a d'autres on en met pour parler là an y'a hakiliya ta juru la hakili la bɛnn'u ma u taar'u ka au niveau de leur bureau national ka t'u hakili jagabɔ k'an sigi k'u kɔnɔ pour que k'an bolo di ɲɔgɔn ma an y'a fɔ cogo min a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen maliyɛn bɛɛ mais i b'i jija an b'a ka vertu mun fɔ jogo ɲumanya mun fɔ o ka kɛ i la comme président Alasko tun y'a fɔ dans son temps on ne vient plus pour se servir mais an bɛna pour que ka jamana de servir sisan o de y'an ka slogan oui an ko fasoko ni tɔgɔ ɲinina ni dɔw b'a jateminɛ u b'a fɔ ko a bɛ taa PRFM fasoko nɔfɛ a tɛ taa o nɔfɛ mais PRFM fasoko hakili taara fɛn dɔ la anw fana hakili taara o de la o ye jumɛn o ye fasoko ye parce que n'i y'a mɛn anw ko fasoko a bɛ dimi dɔ ko fɔ a bɛ fɛn dɔ ko fɔ bunadamaden dusukun na bunadamaden bɛ si la ni mun ye a bɛ fɛn dɔ ko fɔ an sigida la dimi ni tɔɔrɔ mun b'an kan c'est une façon k'o extérioriser mɔgɔw k'a faamu wa foyi foyi tɛ se ka anw faso dilan na anw tɛ ça c'est cette prise de conscience anw mun sɔrɔ mun fɔra n'an bɛna a waleya k'a sabati jamana in kɔnɔ ne tɔgɔ ye Emile Salamuso ne ye parti socialiste pour le renouveau PSR au président national ye merci. Nieta yo aw nale jama bɛ sewara namana a tɛ ɲɛnabɔ. An balimaw Mali kalanko la lakɔli karamɔgɔw forobataw olu ka lafasali tɔnba olu ye sigi kɛ ni Mali jamana tigiw ye sigi min kɔnɔna na u ka hakili falenfalaw kɛra min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka se ka ɲɔgɔn yɛrɛ faamuya walasa gɛlɛya min binnen bɛ Mali kalanko la dan ka se ka sigi o walew la min ye tɛnɛ nata ye n'o kan ka bɛn novembre kalo tile fɔlɔ ma san 2021 kalan ka se ka ta jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hakililajigila a yirala k'a fɔ ko sigi in kɔni kɛra juma don nka min ye ɲɔgɔn faamuya kɔni ye o ma sabati Mali jamana ale ni kɛnyɛrɛye lakɔli karamɔgɔ u ka lafasali tɔn maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ min ye Mali jamanaw ye olu ye u ka hakilinata ta k'a yira lakɔli karamɔgɔ la lakɔli karamɔgɔ fana ko min bɛ olu fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye sariya article 39 olu b'a fɛ o de k'a bila sen kan olu ka laɲini ye o de ye an ye ɲinini dɔ kɛ waleya in na an ka jɛ an k'a mɛn lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba u ka kumalasila fɛ n'o ye Usman Almudi ye. A ye hakilina falen baara dɔw sigi sen kan sisan dakuruya damadama a bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ a bɔli o kɔnɔna na. Non, gouvernement ministère du travail tun ye avis de renouveau dɔ caman k'a mɔgɔ banna k'an kana ɲɔgɔn ye an b'a préféré la ten k'a fɔ ko avis min nana a bɛ fɔ min ma ko o 12 o kun t'a la donc an nana mais parce que an nana k'an ka ŋaniya ɲuman de jira k'a fɔ ko kuma o kuma n'an welela an bɛ se ka weleli lamɛn parce que an bolo Mali ko don donc an nana
kuma kɔnɔ u y'a yira n na ko weleli ye d'abord u ka yafa deli kɔni kɛ k'a fɔ ko u jo t'a la ka welekan bila an ma k'a sɔrɔ autorité t'a la mais kuma ɲɔgɔnya kɔnɔ a y'a ye u ka hakilina min k'an ka hakili jagabɔ kɛ ka kuma falen kɛ walasa école ta min bɛna kɛ a ka kɛ k'a sɔrɔ mankan t'a la o de y'u ka jɔrɔ nɔfɛ o de kama u y'a wele donc sigikafɔ kɔnɔ u y'a yira n na olu ka position min ye article 39 kɔnɔ parce que bɛɛ b'a kalama fɛn min kɛlen dɔ ka école karamɔgɔ ni gouvernement fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye article 39 waleyabaliya ye donc u y'a yira n na olu ka position min ye k'a fɔ ko a kun ka di olu ye n'an kun sara ka o to yen k'a fɔ ka a waleya k'a kɛ giri ye k'o to yen n'an bɛ se ka hakili jagabɔ a bɛ fɔ o ma ko prime indemnité syndicat de l'éducation an y'a yir'u la k'a fɔ ko an bolo sariya ye sariya de donc an bɛ min ɲini fɛ u ka sariya waleya a waleyalen bɛ se ka kɛ jumɛn ye ka école karamɔgɔw ka giri kura u k'a dilan donc n'i y'a dilan san an bɛ se ka sigikafɔ kɛ an bɛɛ maliyɛn giri bɛ bɛn wari min ma peut-être u bɛ se k'a fɔ k'a bɛ se ka di an ma san a se t'u ye san mais an bɛ se ka sigikafɔ kɛ min bɛ se ka di sisan o bɛ di kɔfɛ min bɛ fara k'o bɛ di donc o ye syndicat de l'éducation ka position ye olu fana ka position ye o ye prime indemnité donc an kɔni ye hakili jagabɔ kɛ mais an kɔni bɔra k'a sɔrɔ bɛɛ b'i ka position kan. kɛlɛ jigili so baaraw ma sigi sen. de toute façon pour le moment an syndicat an ma préavis déposé an tɛ grève la fɔlɔ mais an kɔni ka dynamique ye min ye k'a fɔ ko k'an cɛsiri k'an ka kɛlɛ kɛ fo k'a fɔ ko an ka sebaya sɔrɔ la wagati min na o bɛ sen na donc sini peut-être an da école taara a bɛna fɛn wɛrɛ mɛn parce que an kɔni bɛ an m'an ka kɛlɛ kɛ fo k'a fɔ ko an ka sebaya sɔrɔ don min na. mun bɛ bolo ka fɔ ka tɔn k'a fɔ k'u cɛsiri parce que depuis kɛlɛ daminɛ na u cɛsiri don an b'a fɔ ka dɔ fara kan halisa an b'a fɔ ye fana u kana kɔngɔ ninnu min bɛ ka fɔ gansan fan bɛɛ ka walasa ka an ko dɔn ɲɔgɔn ma comme si lamɛn u k'u cɛsiri u ka u tulomajɔ école karamɔgɔw ka syndicat baw ka kumakan na n'an ye mɔgɔ dɔ mun tɔgɔ u k'o de sigi k'a f'u ye fana kuma o kuma école karamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen a bɛ fɔ ko directoire ani réunion élargie an bɛna ko kelen dɔrɔn de banna o ye ka école karamɔgɔya k'a dɔ banna. an balimaw i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko ɲɔnɔ gɛlɛya a bonyana kosɛbɛ maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ a kalama o kɛra sababu ye min ye maa ye n'o ye donsow ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na olu ye kunnafoniya dɔw bila ka sanga ni ɲɔnɔ yɛrɛ gɛlɛya ye o kɛra sababu ye u ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi waati ka gɛlɛ olu de kɔni ye a laɲini k'a fɔ min ye u balimaw ye u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka olu yɛrɛ ni lakisi ka da u kan u kɔni ye wele bila mali marabaw ma u ka lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka se ka dɔ fara u ka wulikajɔw kan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka ɲɔnɔ marabolo yɛrɛ lakisi an ye ɲinini minnu kɛ o kisa kan an ka jango lamɛn. nin ye ɲɔnɔ dodo de mankan ye ɲɔnɔ D3 mali an mago b'a la ala k'a suma ala ka tiɲɛ dɛmɛ ka tiɲɛ dɛmɛbagaw dɛmɛ mali faamaw ne mɔrɔ kɔnɔra ye kan don ka bɔ ɲɔnɔ B3 16 a ye kɛ mɔgɔ tilennenw ye mali ɲɛmɔgɔw a kɛ ka ladiriw ye mali ɲɛmɔgɔw a y'a to mali kani ka don a la fɛn min bɛ jamana in kɔnɔ yan anw de b'a dɔn kuma caman min n'a b'a mɛn kɔ kan o tɛ dɛ n'anw ye tile kelen bila ka tile fila bila an ma taa kungo kɔnɔ malo bɛ jeni ɲɔnɔ territoire bɛɛ B3 16 bɛ mɔgɔ si jakuya k'i ka hali 10,000 sara ye jango 20,000 u bɛ kuma min fɔla kalon don anw bɛ bolo ni ala ka dɛmɛ de ye dɛmɛ tɛ ala ka dɛmɛ bɔ ni mɔgɔ min nana 2,000 d'an ma ko an nin ka kan o y'an ka dɛmɛ ye mɔgɔ min nana malo bɔra 2 d'an ma o ni an nin ka kan o y'an ka dɛmɛ ye anw bɛ balo ala fɛ o pɔsɔn de la anw tɛ taa jakuya bɛ mɔgɔ kan an tɛ mɔgɔ tɔɲɔ ayiwa koyi sɔdasiw aw ko anw na aw jeli min fa kelen na ko an tɛ ba kelen ye ko parce que anw dɔgɔnin de y'aw ye sɔdasi marifa nana donso marifa sɔrɔ ye dɛ wa a bɛ yaala ka an ka donsodenw minɛ k'u ka marifa bɔsiw la u bɛ tila ka taa faga u ka dugu kɔnɔ a y'a dabila an kana bɔgɔ siɲɛ ka bin kan ka yaala ka taa dɔ ka marifa minɛ jugu min bɛ kungo kɔnɔ o bɛ na ka na a tigi faga dugu kɔnɔ e dalen b'i ka kan kɔnɔ i ti na i bɛ wele ti na an bɛ sabali an b'a ɲini a fɛ a ye sabali a k'a dabila a kana kɛ sababu ye ka mali jigi tigɛ kɔnɔ n'aw bɛ nata la aw tɛ fɛ mali in ka taa ɲɛ an bɛ dugawu kɛ wa an b'a dɔn a dugawu bɛ minɛ parce que anw de tɔɲɔnen don aw de ka maloforo filɛ malo jintɔ filɛ nin ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ filanan ye nin t'a siɲɛ sabanan ye nin t'a siɲɛ naaninan ye k'a minɛ dabakan na ka n'a bila bede la a bɛ malo bɛ kɛ jeni nin jeni cogo in na an b'a wele su k'a wele tile a ti na a bɛ gidɔn kelen minɛ ka taa mɔgɔ ka marifa minɛ ka se ka taa n'a ye kan kɔnɔ heyi a y'a dabila anw tɛ siya wolomana anw bɛ yɛrɛ ɲini de la wa anw tɛ kɛlɛkɛla ye a ye sabali a k'an dɛmɛ an ka baara in kɛ ka faso kuma bɔ sabu aw yɛrɛ ye fini de ta k'a bɛ faso kuma bɔ wa haya koyi anw tɛ mɔgɔ tɔɲɔn ye dɛ anw mago bɛ faso in a lakanani de la vraiment an dusu tɔɔrɔ la. fɛn cɛ ni terroriste fɔ o ye malo min jeni bi a bɛ tari naani bɔ faamaw n'an ma wuli k'a lajɛ a kuma caman dɛ. n balimaw min ye
an ka jamana faba kɔnɔ sigida min bɛ n'a bɛ wele ko Darsalam ale lakɔliso kɔnɔna na a lakɔliden kɔrɔw olu farala ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ a bɛ san caman bɔ u bɛ waleya ɲuman caman kɛ u ka sigidaw la n'i ye o waleya ninnu dɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye ɲuman waleyaw ni adamaden mako bɛ se ka s'a ma ale ni ka fɛɛrɛ ni hakilinaw ta ka ɲɛsin u ka lakɔliso ma ka sabu kɛ olu bɔra o lakɔliso la u ye o waleyaw caman kɛ an ka jamana kɔnɔ n'i ye waleya ninnu ta k'a lajɛ sibiri min bɛnna oktɔburu kalo tile 23 ma san 2021 u ye waleya ɲuman dɔw kɛ Darsalam o waleya ninnu yɛrɛ dɔn n'i bɛ tali o waleya ninnu yɛrɛ dɔn n'i ye o waleya ninnu ta ka a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ kalo min na n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye n'a bɛ wele ko mois de solidarité ye hakilina dɔw bila sen kan min ye joli sɛgɛsɛgɛ ye ka ɲɛsin bana ma i n'a fɔ jabɛti i n'a fɔ sayi ale ni tension o n'a ɲɔgɔnna caman u ka ɲɛma n'o ye Karim Traoré ale ni maa dɔw olu ye ɲɛfɔli kɛ an ye Amadu Ɲamele ale tun bɛ a ye min sɔrɔ an ka jango lamɛn. Abdu Watara i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Bamakɔ sigida sabanan k'i min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Darsalam a lakɔliden kɔrɔ ni o ye association des anciens élèves de Darsalam olu kɔni ye u fara ɲɔgɔn kan olu minnu yɛrɛ kalan kɛ Darsalam lakɔliso kofɔlen yɛrɛ la Darsalam ye kin kɔrɔba ye an yɛrɛ fɛ Bamakɔ sigida sabanan yɛrɛ kɔnɔna na nin ye hakilina ɲuman ye min taara k'a bila sen kan walasa Darsalam lakɔliden kɔrɔ u yɛrɛ kana se ka tunu ɲɔgɔn na o de kama sibiri tɛmɛnen min bɛnna oktɔburu kalo tile 23 ma u kɔni ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u bolo di ɲɔgɔn ma jeli sɛgɛsɛgɛ k'u bila sen kan ka ɲɛsin jabɛti bana yɛrɛ ma sayi jɛma ka taa se tension yɛrɛ bɛ se ka lajɛ cogo min na jama kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ka caya Darsalam yɛrɛ kin kɔnɔna na ka na lakɔliso kofɔlen yɛrɛ la ka kɛ ni association kofɔlen yɛrɛ ka wele kan ye min ye Darsalam lakɔliden kɔrɔ yɛrɛ ka hakilina talen kɛnɛ in ka association in maaw kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka caya bari u yɛrɛ maa kɔni hakɛ kɔni ka ca an bɛ don min ko bi wa u yɛrɛ u fɛla fɔ jɛkulu yɛrɛ ka wuli ka jɔ kan. Karamɔgɔkɛ salamu alaikum. Alaikum salam. I bɛ se k'i yɛrɛ kofɔ ne tɔgɔ Karim Traoré ne ye président de l'association des anciens élèves de Darsalam ne ye o président de Darsalam lakɔliso a lakɔliden kɔrɔ olu ka tɔn bi sɔgɔmada in na an ɲɛ b'a la aw bɛ aw ka lakɔliso kɔnɔ aw minnu ye kalan kɛ ni lakɔliso kofɔlen kɔnɔ baara min bolodalen dɔ fɛ i bɛ se k'i da dɔ la ka ɲɛ. Baara min bolodalen don an bolo an ye pour le mois de solidarité an ye activité dɔ boloda ni o ye ka docteurw wele ka tension ta ani ka jabɛti contrôler an ye o de boloda le mois de solidarité nin kɔnɔ. Association in a bilara sen kan a mɛnna o. Association nin a bilala sen kan a mɛnna depuis 2004 mais o wagati groupe de kun don on avait un groupe mais taalen ɲɛfɛ an ye récépissé ɲini o yɛrɛ sɔrɔla 2008 an y'a récépissé ni fɛnw bɛɛ sɔrɔ o kɔnɔla la. maa jeli b'i yɛrɛ sɔrɔ ni jɛkulu in kɔnɔ. Ni jɛkulu nin kɔnɔ maa min b'a kɔnɔ a ka ca ni mɔgɔ 50 ye mɔgɔ ka ca yɛrɛ de. Cɛw b'o la musow b'o la. Cɛw b'o la musow b'o la musow yɛrɛ bɛ ɲini ka ca ni cɛw yɛrɛ. Hakilina jumɛn b'aw la don n'a nataw la. Hakilina min b'an na don n'a natɔ o ye ka baara caman kɛ Darsalam école la komi a bɛ fɔ cogoya min na an de ye écoledenw ye ni mɔgɔ écoledenw min ye kalan kɛ ka daminɛ 91 kɔnɔ ka taa bila 2016 kɔnɔ donc an tilalen école la an farala ɲɔgɔn kan walasa ka baara boloda ninnu an bɛ olu kɛ an bɛ cadeau di denmisɛnninw ma école bila wagati ninnu na olu baaraw de bɛ kɛ. Makan laban ko. N bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na ni activité nin ma le chef de quartier n b'o fo n bɛ école fana directeur n b'o fo ani radio Nieta yɛrɛ vraiment n b'aw bɛɛ lajɛlen fo a bɛɛ lajɛlen ni ce. Merci beaucoup. Ne ba salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I bɛ se k'i yɛrɛ ko fɔ. Oui, ni tɔgɔ Madame Reda Koutoum Keita. Voilà. Donc je suis opératrice économique. En même temps, je suis issue de cette école. Voilà, les anciens élèves de Darsalam. Ayiwa, nin jɛkulu in i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni. Bon, nin jɛkulu in ye les anciens élèves de Darsalam. Parce que en filɛ école min na an bɛɛ bɔra nin école so in na yan nɔ. Donc après an ye jɛkulu in sigi k'a tɔgɔ kɛ anciens élèves de Darsalam ye. Président b'an cɛ la, membre tɔw bɛ yen nɔ. Mais o daminɛna ni bɛn de ye quoi. Voilà, bɛn de y'o kɛ. Aw ka bɛn k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Aw minnu ye kalan kɛ Darsalam lakɔliso kofɔlen in na a kalan kɛra waati jumɛn? Bon, et depuis 1991 nous sommes nés. Donc an bɔra 6e la
kana 7e na o de la en 91 96 école kɛ o wagati de la an ye défaut sɔrɔ en 96 ka bɔ Dar Salam école so la. Kalanw bannen kɔfɛ aw kelen filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kɛ jɛkulu ye. Jɛkulu in bilara sen kan ka na bila sisan na wulikajɔ dɔw kɛra fɔ. Awɔ wulikajɔ dɔw kɛra parce que association yɛrɛ créé il y a 10 ans a bɛ depuis 10 ans donc an bɛ deli ka kitiw di Dar Salam école so la yan nɔ. An bɛ kiti di ekɔlidenw ma, an bɛ kiti di directeur wa di ekɔlidenw ma, ani fana denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ ni se t'u ye les orphelins voilà an bɛ dɛmɛ k'olu ye. Nin baara ɲuman min ni a bilalen filɛ sen kan bi sɔgɔmada in na an ɲɛ b'a la aw bɛ ka jeli sɛgɛsɛgɛ kɛ min ye jabɛti bana ye ka taa se hali sayi bana yɛrɛ ma nin baara ninnu a bɛna to se. Ni Ala sɔnna ni y'a daminɛ de ye tan ni an siɲɛ fɔlɔ ye ka nin kɛ consultation gratuite Dar Salam école so la yan nɔ pour les notables de ce quartier, les vieux de ce quartier. Ni Ala sɔnna ma a ka d'an ye k'a kɛ tradition de san o san inshallah. Aw bɛ maa jeli bɔ. Bon an bɛ dati min na bi na an ye mɔgɔ 90 ani mɔgɔ 4 de mais hali bi mɔgɔw bɛ k'a ɲini ka don a la quoi voilà. Kumakan laban jumɛn? Bon kumakan laban min bɛ n fɛ dɔrɔn an bɛ aw yɛrɛ fo. La radio Nieta et la télé Nieta an b'aw fɔ a ka baara la Ala k'aw bolo mɛn a la san o san vraiment a kana an dɛmɛ ka nin kɛ hali bi ka anw yɛrɛ jɛlen to kulu la ka vraiment ka an ka kow kun ɲɔgɔn na quoi o de bɛ ne fɛ k'a fɔ kumakan laban na. Ala ka barika don aw ka cɛ la. Amina yarabi. Ala k'aw yɛrɛ funu fɔ ɲɔgɔn kɔ. Aw kisi samara. Amina yarabi ami. Ala k'a to aw ka koba wɛrɛw kɛ don wɛrɛ min ka bon ka tɛmɛ. Amin yarabi ami Ala ka dugawu minɛ. Merci beaucoup. Docteur Sira Bamba Sisoko ni ale yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ kɔrɔ ye wa a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la an bɛ don min na ko bi wa ale de ye Dar Salam yɛrɛ k'i ɲɛmaa ye ale kɔni ye nisɔndiya sɔrɔ Dar Salam lakɔliden kɔrɔ ka nin hakilina in tali yɛrɛ la. Makɔrɔ salamu aleykum. Waaleykum salam. I yɛrɛ ko fɔ. Bon ne ye l'âge docteur Sira Bamba Sisoko ne ye Dar Salam dugutigi de ye. An bɛ Dar Salam lakɔliso kɔnɔna na bi Dar Salam lakɔliso lakɔliden kɔrɔ u ye wulikajɔ bila sen kan min ye jeli sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛsin jabɛti bana ma sayi bana ni hakilina min taara Dar Salam lakɔliden kɔrɔ fɛ e fɛlɛ ye mun ye a la. Fɛn don an bɛ Ala fo k'Ala kira fo an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn foyi tɛ ni kɛnɛya bɔ ni Ala ye ni kɛnɛya ka ni kɛnɛya d'i ma i bɛ se k'i sago kɛ diɲɛ la mais kana damantan wale de kɛ o man ɲi denmisɛnninw ye hakili ɲuman min sɔrɔ yen k'i kɔfilɛ u ka ekɔliso kɔrɔ la alors ka si tɛ Dar Salam ka ye mais u b'u ka kalanw kɛ yan ka fɛn caman kɛ yan mɔgɔ ko ni ɲɛna ni jujɔ ko i laban tɛ ɲɛ u y'o de yira anw na sisan nin fɔlɔ tɛ nin ye olu bɛ fourniture di yan chaque ouverture de classe ni fourniture bɛ na ɲinan ta u ko k'u b'u faw n'u mɔkɛw n'u mɔmusow k'u bɛ ɲɛsin olu ma n'o ye personnes âgées ye et puis an b'a mois de la donc o bɛ yɔrɔ min na n'u nana o kɛnɛ kelen kan a diyara anw ye a Dar Salamkaw ye o de y'a to an ye nin mobilisation ba in kɛ k'u kunbɛn pour que ka baara diya u bolo o dun nafoloman ni san cɛ ne yɛrɛ n ye médecin y'a dɔn fɛn min ye kɛnɛya ye u ye baara in jumɛn ni nisɔndiya ni hakili fɛngɛ ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na ma dan tension dɔrɔn ma u ye hépatite ni diabète ni fɛn caman kɛ u bɛ tila fana ka i ɲininka n'a y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bira min n'o tɛ kelen ye vie bilasira i kan ka référé yɔrɔ min na dɔgɔtɔrɔso b'a f'i ye taa nin dɔgɔtɔrɔso in na ou bien taa nin yɔrɔ in na i ka t'i ka traitement kɛ ou bien i ka t'i ka contrôle kɛ kalo sa o kalo sa u ye directive caman di denmisɛnnin ninnu u kan ka fo k'u waleɲuman dɔn hali n'anw yɛrɛ mun fɔ Ala ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ na mɔgɔ n'a ye fɛn fɛn k'i ye ɲuman dun dɔn Ala barikada i k'a tigilamɔgɔ fana barikada hali n'i ye mun kɛ Ala bɛ ɲɛ bɛ fɛn min na bɛɛ b'a dɔn min de don Ala sugu sɔrɔ n bɛ min kɔni gɛlɛya u yɛrɛw ma Ala ka baara in nɔgɔya u bolo Ala ka baara in nɔgɔya u bolo Ala k'a to san o san u ka action kɛ n ka quartier ye o de ka di ne fana ye fɛn fɛn n'a jumɛn a ka laban u y'a jumɛn ni fourniture ye sisan u bɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw jateminɛ olu ka santé ko jateminɛ o hukumu kɔnɔ vraiment n b'a ɲini u fɛ u ka persévérer o la Dar Salamkaw b'u waleɲuman dɔn k'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye diɲɛlatigɛ tɔ Ala ka nɔgɔya u ye bawo sini kɛnɛya o de ɲɔgɔn tɛ diɲɛlatigɛ la n'Ala ye sini min ka kɛnɛya d'i ma ka labanko ɲuman d'i ma i bɛ fɛn caman ye i bɛ fɛn bɛɛ ye a ɲuman fara juguman kan Ala k'an kisi juguman ma donc o ɲuman ye min ye denmisɛnnin ninnu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ jamana yɛrɛ ye jamana bɛ taabolo min kan nin an b'a la deli Ala ka jisuma don a ko la ya Rabbi Ala ka jamana nɔgɔya ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ya Rabbi Ala k'a k'an ɲɛna ko ye Ala kana k'an kɔ ko ye sallallahu alaihi wa Makɔrɔ yani an ka bɔ baro la ka dakuruɲɛ 2 ta e bolo Dar Salam kin kɔrɔba don Dar Salam ye kin kɔrɔba ye ni ko n bɛ Dar Salam f'i ye an bɛ se ka
Jumandakala. Il est l'école Somin Kononi. L'école classée sera bien. Dans l'école a créé en 1961, quelques mois après l'indépendance. En 1960. Oui. Vous voyez que Dar Salam la Colisso a baissé en bureau ni Kelimbo Nyongo. Ah, beau, parce qu'à inauguré en 63. Le danfier, ni tant sur les belles ambes Barodar Langa, mais Bibi na Krenkrenea ni Amia, Ambe Darlango Kanga, Barkada Alaika, Barkada Alakai, Barkada Mudu Ketai, Anga président Frofolo. Aka dufleni Darlam Kadu, a fari ka dufleni, Fosori, Darlam Kadi Mudu Keta, Aka dufleni. Mais indépendance Tara, 1961, on y a bâtiment Frofolo job, 6 classes, investissement immédiat, et Darlango Frayon, on y a investissement immédiat. Mugomo population mo ama fa 80 bo ama fika tam wakle mo ama fika foibo isse mona kemi chenchana isse mona kemi fera beton la isse mona kemi simona duma show duma si darango tumbo ubuna Dar Salam ubuna ko sona so site anya site identifié ka maçon nuka turelu nuka matériel bena tout do we no we publique ka benyaro fa sumana kananai ni sekara ali so chenchama à l'époque so wotoro le kumbi ta chenchanta badala chenchantu ya so wotoro fale keme ba ta kana nai kana chenchembo on une fondation ci yera nyebala da Allah ma kumuli krefe asini manoya mais ni muro ke ta la ka hina la de na je ngon be ani pen dal ni kala nun tayana be ma ni ma ko lu nyana de baraka de ka do to ay alaka la rasmawi alaka yum subari yaay muro na tun tammi sona à l'intérieur du Mali conférence économique uniforme ou bien visite d'État à l'extérieur tous les dimanches en automne investissement immense à bien à dos relatif bien temps armé que relatif qu'on a battu à di maçon ou bien fara be ka ko ni na kiba na ko non kambe ka kala muru anu ki darame ay le corso sabajo de 61 63 classe ay bâtiment sabajo de 6 classes à deux bien à 6 siluté que les on donne l'occasion kay muyiri la anyo dan taklam ko yo an investissement imé mo si ma butrome klema wajiraka engagement volontaire ni semna kimi wallahi ala mo si ma wodi to publique kana nay to na la mi fembe mi semna kimi na la noy ay le ko classe sama injo alors au beuro mina ni ni on don sera ne hakli be ci mudo ke jabe c'est quelqu'un que j'ai connu depuis le Sénégal en 56 on a la loi cadre ça va faire l'objet de notre entretien c'est dans a été créé en 1922 Dar Salam en 1922 Dar Salam créé là comme le temps qui nous est imparti là le temps est très précieux comme on dit en logo de le temps c'est de l'argent time is money alors je vais sauver il y a une nyambela jarani ça me rappelle un nyambele Mohamed Bala nyambela avec qui j'ai travaillé. Abdou Ouattara ni Syria demando an sera ka munu sɔrɔ Dar Salam yɛrɛ lakɔliso kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen min bɛnna octobre kalo tile 23 ma an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o de ye ka foli kɛ ka ɲɛsin ni jɛkulu kofɔlen ma olu yɛrɛ min ye nin hakilina in bila sen kan bari maa caman kɔni bɛ jalaki yɛrɛ ta ka lakɔliden yɛrɛ sɛgɛrɛ bari dɔw b'a yira k'a fɔ lakɔliden a ka saki bɛ gulon bɔlɔ min na o ni a ka vɛsi yɛrɛ bɛ gulon bɔlɔ min na o tɛ bɔlɔ kelen ye dɔw yɛrɛ bɛ jalaki bin lakɔlidenw kan k'a fɔ lakɔliden kɔni ye fitiriwale i b'a la don ala yɛrɛ kama nka lakɔliden kɔni ka kalan kɛ lakɔliso la ka tila k'i hakili to o ekɔliso kofɔlen na ka na dɛmɛ ɲini ka na n'o ye o lakɔliso kofɔlen na o kɔni bɛ a jira k'a fɔ ni lakɔliden kɔrɔ minnu ye kalan kɛ Dar Salam lakɔliso yɛrɛ kɔnɔna na u ye maa ye min ni hakili kɔni bɛ u fɛ kosɛbɛ an bɛ foli kɛ u kelen-kelenna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na Koti Keita ni o ye an yɛrɛ kɔrɔmuso ye ka taa se Karim Traoré ma Hassan Fɔnba ni ale yɛrɛ sigilen don Philadelphie l'Américain ka jamana kan ninnu ye maa ye minnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ ni lakɔliso kofɔlen na an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don u yɛrɛ ka jɛ la ala ka u kan bɛɛ k'u funu fɔ ɲɔgɔn kɔ an balimaw karisu ka dugu kɛ tɛnɛ la an ka jamana kɔnɔna na min ye mawuludu ye o ɲɛnamayala yɔrɔ caman na a kɛra sababu ye maa caman bɛ yen olu ye dugawu kɛ jamana ye ka sanga ni jamana bɛ lahalaya min na karamɔgɔ Madu Dumiya an ɲinini dɔw kɛ ale ka kisaw kan min kɛra sababu ye a y'a ɲini malidenw fɛ an ka se ka da ɲɔgɔn na ale ni an ka da daba masa la o de bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min binni bɛ an ka jamana kan an bɛ se ka bɔda ɲuman sɔrɔ a la ka da o fana kan maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka i dusukun gɛya ka waleya ɲumanw kɛ ka ni ka yafa ɲɔgɔn ma ni o waleya ninnu la sabatiyara an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya ni kɔlɔlɔ min bɛ an ka jamana kan an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ karamɔgɔ Madu Dumiya an ka jɛn
anga ka ni walen nu shiriya la me ɲɔgɔn fɛ. San fara wolonwula damasa an t'a wele, dugu fara wolonwula damasa an t'a wele, arijinɛ ni jahanama tigɛ ala an k'a wele. Ko bɛɛ lajɛlen ɲabaga n'a tiɲɛbaga de y'ale ala ye. Sankolo belebele ni yangalen filɛ duniya kunna nin ye mɔgɔ si tama fɛ ko to ka bi. Wa an n'an ka kuma bɛɛ lakali ne m'a mɛn mɔgɔ si da kɔnɔ don dɔ sɔgɔmada fɛ ko n kununa ka wo to an ka sankolo la. La wasila fiha wala fasila. O tuma masa belebele an minnu sɔrɔ o jama la cɛw musow an ka ala wele. An ka wele Muhamadu kosɔn, an ka wele Bisu ni kosɔn, an ka wele ɲɔgɔn lajɛ ni kosɔn. An bɛ position min na kɛnɛ kan yan ni maliyɛn bɛ ta waati bɛɛ walahi ala b'an ka dugawu jaabi. An bɛ bolo min kan sisan silamɛw ni kɛnɛ nin kan yan n'a sɔrɔ maliyɛn bɛ ten tuma bɛɛ ɲanijugu ni kɔnɔfili min kan nin ani foroba bana min bɛ nin a tun t'an sɔrɔ n'a y'an sɔrɔ dugawu b'a wuli ya Rabbi ala ma dugawu kɛra k'a wuli ala ma tɔɔrɔw ɲɔnina ala ma denkow ɲana ala ma cɛkow ɲana ala ka musokow ɲa ala ka tenikow ɲanabɔ ala ka sɛnɛ ɲa an bolo ala ka jago ɲa an bolo ala ka mɔni ɲa an bolo ala k'an bɛɛ lajɛlen laban ɲa wa bɛɛ k'i ta ŋaniya sira a y'a fɔ cogo min na hali ni ne ko ko bɛɛ k'i ta kelen kelen fɔ ko n'an tilala tuma min na k'an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ i b'i si kɛ ka dugawu kɛ an tɛ ban ala ɲinata la o tuma i min mana jigin i kɔnɔ ɲuman na i kɔni ka ŋaniya ɲuman siri ni i mɔgɔninfinɲɔgɔn ye an ka juguyaw bila walasa an ka dugawu ka jaabi ala k'an kisi ŋaniya jugu ma an kana na o si ta ka bila an ka dugawu kɔnɔna la ŋaniya ɲuman ta an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافينا واهدينا وارزقنا ونجنا من فرعون وعمله ونجنا من القوم الظالمين اللهم إنا نعوذ بك من الهم والغم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.